Faisal Ninkema n'ale y'i yɔrɔ labɛnbaga ye ka bɔ Burkina Faso n'a bɛ baara kɛ ni fɛn kɔrɔw ye i n'a fɔ bidon, filen, finikolo ani pinɛw. A ka nali la Mali kɔnɔ ka kɛɲɛ ni Festival Art des Femmes ye, Faisal Ninkema b'a ka dɔnniya tila ale ni musolakaw ɲɔgɔn cɛ. An bɛ min utiliser ni an bɛ utilité wɛrɛ bɛ yen an bɛ se k'o kɛ n'a ye wala wolo na truc an ye mina kolo ninnu fara ɲɔgɔn kan ka œuvre kɛ n'a ye ka yira mɔgɔw na k'an bɛ se ka fɛn ɲuman kɛ ni fɛn kolo ninnu an b'o fili fili don bɛɛ. Musow bɛ fɛn caman kalan nin yɔrɔ labɛnbaga nin kɛrɛfɛ min dɔnnen de kosɛbɛ. A ka baara nin gundo mun kɔrɔlen minnu tun ɲɛsinnen bɛ cɛ ma. Fatumata Bamba ale ye Faisal Ninkema ka kalanden ye. N ye nin dilan k'a jira k'a fɔ cɛ minnu b'a fɔ ko muso tɛ fɛ k'a yir'u la k'a fɔ ko jɔyɔrɔba de bɛ muso la bi adamadenya kɔnɔna na. Yɔrɔ labɛnni a bɛ kɛ ni fɛn kɔrɔ ye minnu bɛ kɛ sababu ye ka ɲɛda kura di an ka sigida ma. Faisal Ninkema yɔrɔ labɛnbaga ka bɔ Burkina Faso. Filen ninnu a bɛ bɔ yiri kɔnɔ, yiri bɔ ninnu a bɛ bɔ yiri kɔnɔ, lɔgɔkolo ninnu a bɛ bɔ yiri kɔnɔ. Donc an bɛ se k'o ta ka fara ɲɔgɔn kan ka fɛn ɲuman kɛ ka yira mɔgɔw la que au lieu d'aller chercher ailleurs an bɛ se ka min bɛ an bolo ka ta ka kɛ fɛn ɲuman ye. Nin tɛ Faisal siɲɛ fɔlɔ ye ka na Mali la. Festival kɛ o kɛ a ti kɔnɔni kɛ a bɛ wuli ka na Mali la ka na musow dɛmɛ minnu bɛ fɛ ka yɔrɔ labɛnni degi. Mokhtar Bari, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako.